Nifa production aje mali kono ani mali ko kan ame bela jelen fo ga wakati to yala ka fo na ka ko bismillah ako emission mandi kene ka le fatchi installé ali jam kay ame wula ame sanga staru ma ka awla fonia lu ta actualité ka bi amilla asira nga do ngala dem sen ma ali te moko duguli mali rap kon nala e beto kinga ko beto mo ça va bien merci ibaka rochte yeredu bashi feite no amilla nga misima ame na ningal do kila note kima bashi Segi to ni jam fan flek baroy à l'état civil Cheikh Aba Touré debe to kin yere join debe to kin be bomi debe to kin be sanjo ndila Cheikh Aba Touré nya fait choromna né grandi à Bamako origine quartier Badalabougou mon père est originaire de Ségou donc on sait qu'à fond un Ségou boy Kanyal Sarala parce que mon surnom c'est Bebeto. Bebeto est Balontana Togore. Surnom ni maintenant depuis une fitini. Donc Bebeto quoi. Bebeto Baraka Chan, on dit que la a choisi à garder une daladi. Un autre activité bon, nous connaissons donc l'idée. M'a choisi qu'un baraye, nya kedron. Après, akera baraya yere ma quoi. C'est venu comme ça, sinon on m'a dit bon voilà, on a donc l'idée qu'un baraya. Après kadinro, ame rapuge, ame freestyle uge, ame rapuge, anto la femme gardoan yere ni nama. Et voilà, faut dom na ibe wile ko ka war sara et tout ça qui gata jouer bon. Voilà. Mais début de venir baraya na bisantu de body. Bon. Nous on me rappelle maintenant, mais nous avons voulu à studio là, quand on a son enregistré, à voir ça là, son enregistré, c'est au 2014. Mais quand on donne un blabla, débuto et fin bas du monde, donc il y a la fin du monde de la cime. Bon, na facciamo la semana, ma algada, dove voir ça là, quand boîte là, et rêver ça là, quand boîte là, ma un boisson flemoloni nous partenariat là. Je représente ces boissons en fleurom là. Je suis ambassadeur d'ici aussi, ambassadeur de la vente numérique au Mali, ambassadeur d'un salon de coiffure. Je représente beaucoup de marques. Donc quand tu représentes les marques, tu te vois ça là. Donc venez nous là quoi. On fait furu siri bega woro klanye on fait furu de be affaire ge on fait bay jeli ga manière là on bebi denga don fo me ramima tien fo en flaw me ga Lamborghini sana et to kele sa amantoro seboga bay don fo jaba surama me bay denga kuku chama inbox là beko corruption ni mi daga tulu la o ba gueule fermée beko polisi antoro mais polisi a concours la bébé participer tenta Debito ni jara tro amete meni anakui. Debite reve genre suburi meni. On est rapure. Rapu ere quoi. Rapu ere. Kamnya solo laula. Ay wa debito an araperu ere mani no che clash ni no fani ni bani no. Debito be se ka conseil du meni di o clash kala no. Boal so ka do faraka. Kan ere di ka do faraka. Bezi bala quoi. Ni ake be parler fa et study fa. Donc c'est bon. Mais est-ce que débute beaucoup? Aïe, bezi ton non. Fanou ne bon boulot. Débute era ni Mali ara perto la relation de te body. En vrai ça va voilà. Ni munu me nyondo. Nous locadi quoi. Bon ni munu te nyondo. Ça va fana quoi. Ma kamnyal sirla ka gilla jigna flel baro e kafo o sokolo no aka tele so mandi la no amina vision alini ni fa production e jam tanto ko fatu install bi ani debeto kinni ni nyombol amete mena nga ko e debeto ame dom ne ko gele aju mo ne be rek ambaren kon nala bon c'est coronavirus couvre-feu confinement etc. au lieu de que nous renseigne ça parce qu'on peut pas voyager. On a fait organiser un messiran parce que
fɛn dɔ bɛ se ka don a kɔrɔ à tout moment ni couvre-feu tɛ dɛ coup d'état dɔ bɛ kɛ dɛ ou bien confinement dɔ bɛ kɛ dugu dɔ la kɛlen don k'an bloqué kosɛbɛ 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 ça fait 1 an maintenant que c'est très chaud a bɛ ka commencer ka bouger sisan dɔɔni dɔɔni. Debeto King ka mixtape kɔfɛ Chloroquine 2 i ka projet jumɛnw de b'i bolo pour le futur? Bon n bɛ ka fɛn dɔw préparer mais pour le moment n tɛ se ka fɛn bɛrɛ fɔ a la fɔlɔ quoi mais n kɔni bɛ préparation la. Debeto furulen don? Ouais n furulen don. Fɛn jumɛn de ka di Debeto yɛrɛ ye? Wari. Munna wari ka di ye? Parce que wari bɛ se ka fɛn baden de kɛ. I n'a fɔ fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn? N'a fɔ ka content dɔrɔn ka wuli ka t'i da Las Palmas ka funteni to Malien na. A bɛ n'a fɔ ja ka di Debeto ye dɛ. Nka fɛn jumɛn de man di ye? Wari. Wari ka di ye wari man di ye mais munna wari man di ye? Parce que fɛn minnu ka gɛlɛn diɲɛlatigɛ kɔnɔ wari tɛ se k'u san quoi. I n'a fɔ fɛn jumɛn? I n'a fɔ kɛnɛya. Kosɛbɛ o ye tiɲɛ ye. Faamuyali sɔrɔ la. Ayiwa Debeto i b'i kan fili fiɲɛ fɛ. Soirée gangsta bɛɛ k'i ka banana bili choco la bébé bɛ droite la ne de bɛ sigi choco la n'i bɛ ɲini sɔrɔ kingdom top la trapo ka kalan ma tɛ kɛ fɛn k'i to ghetto la prochain album niveau bac et minimum n'i bɛ fɛ ka bɛrɛ faamu penchu la depuis remontada n tɔgɔ bɛ bɛrɛ ko chewing-gum c'est que finalement ji bɛ yɛlɛ kulu la n'a fɔra bɛɛ k'i bolo wuli i b'i bolo wuli mun na n'a fɔra ko bɛɛ k'i bolo ko i bɛ dimi. Ne ma fille à tout est une question de texte con pour que Kika Kanousa me suffit d'un texto. Ayiwa Kanousa ko kuma min b'a la ne da t'o ko in na o kuma ka ca an bɛ tɛmɛ n'an ka ko ye Debeto don fɔlɔ min na Debeto yɛrɛ yɛlɛnna scène sanfɛ a ye mun de kɛ Debeto la Debeto yɛrɛ kɛra cogo di? Sini hakili yɛrɛ b'o la don fɔlɔ min na ne yɛrɛ la scène bon hakili tɛ n ka scène fɔlɔ la mais hakili bɛ n ka fɛn une fois n kun bɛ école la rappeur dɔw kun invitelen don an ka école kermesse la je crois a ye n sɔrɔ second cycle de la u bɛ ka rap kɛ mɔgɔw kɛlen don k'u kori et tout ça ne bɛ kɛrɛfɛ ne fana bɛ ka dɔɔni fɔ quoi ne kɔrɔkɛ bɛ ka ne layɛ a ko cɛ e yɛrɛ bɛ ka min fɔ e ta ka di ni nin ta ye donc a ye ne to fɛn na dɔrɔn a bɔra ne kɔfɛ dɔrɔn a ne poussé ka ne bila fɛn na donc ne y'a daminɛ dɔrɔn école bɛɛ kɛra n kɛra école star ni ye quoi depuis o don ne ko non n ko cɛ n ko nin ko in ka di. Debeto yɛrɛ b'a ka inspiration sɔrɔ cogo di? Bon environnement n ka environnement n bɛ minnu ye n bɛ minnu bɛ fɔ n ye ni histoire ka di ne ye kosɛbɛ donc voilà quoi. Fɛn caman inspiration kɔni bɔyɔrɔ kelen t'a la n bɛ se ka kɛ ni ko dɔ kɛra yan sisan kɔfɛ i bɛ taa mɛn son dɔ kɔnɔ. Ayiwa Debeto an ka wagati koronna jamukan sera a kuncɛyɔrɔ la nin émission in kɔnɔna la kumakan laban jumɛn de bɛ Debeto bolo k'a lase i ka fanu ma n'an filɛbagaw ma? Minnu bɛ k'an supporter don o don vraiment n cɛw ni baraji voilà parents ka continuer ka dugawu k'an ye. Wagati ma nɔgɔya quoi ka taa 2020 na ka na fo sisan c'était vraiment compliqué mais on a survécu donc alhamdoulilah donc n b'a faamu o ka continuer ka force di kow bɛ nalen quoi i m'a ye n ye freestyle kɔrɔlen ni kɔrɔlen kelen ani kura kelen de kɛ minnu bɛ n ka son lamɛn u bɛ n'a choix ko n ye fɛn dɔ fɔ o ma deli ka min mɛn quoi donc o kɔrɔ ko kow bɛ yen quoi. Ayiwa Debeto merci beaucoup. Merci à toi. Baara bi a diyara n ye fo ka fara. N'an bɛ sigi ni kɛnɛ ɲɔgɔn wɛrɛ kan o ka sɔrɔ belebeleba farala ko kan. Inchallah mais jamukan tɛ ban ten dɛ Debeto ka sɔnni dɔ bɛ yen an ni bɛɛ tɛ yala. Non. C'est dans mon comportement, je sais pas dans le bank, je suis dans mon quelque chose, je suis beauté dans le flex. Il faut que la musique a ni bête mélangée, qu'on ait envie nous t'es arrangé. Ani pour les mandis, s'il y a problématique à maîtriser ou les. Tout est automatique sauf la boîte de vitesse de la présidentielle. Ani bête à la, non, ani bête à la, ani bête à fond, non. Ani bête à fond, non. Ayiwa an filɛlibagaw ni tun bɛ dan sigi aw ka bi jamukan na ni masa Arama ni m'an ka jɔnya jɔ an na aw ni ne an na ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ wagati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen in kan a y'aw sɔgɔlen to.